سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام ورحمة الله. ولا لك هيرك أنه وياك أنه دماء لك أنه سترى لك اللبن ونمنا نوم. آمين يا رب. يا رب إسلام يا بارك ونمنا لك أنه يا أنه آمين يا رب. يا ربي المهم فلا الإسلام جون جون يا ربي يا رب. اللهم صل على محمد. سنة كلام دمنا. إدو دوتا. أم بافكنا أدول أن دو الدولة. لا يدو جمعين. do de lakka cena muso chain ngal doke amma mina mante mina aka asa mina sama kerengrema amina sigaka inshallah bi amma fe kana kuma hakemin be muso yi a cheka ani hakemin be che amsuka hakaye jumai aiwa ni yeninge karsaye ala ka diɲɛ b'i nɔfɛ a bɛ sara baraji d'i ma ni ye nin kɛ karisa la ala ka funu b'i kan a ka yankata bɛ i nɔfɛ wa bɛ n da i kan yadɔn funu ɲɔgɔnya bonya b'a la fo ka se bonya dan na adamaden b'o sɔrɔ ala fanfɛla la furu la i bɛ muso furulen min kɛ n'i ye muso minɛ cogo ɲa i bɛ fara maa cɛbaw kan alikiyama don ala yɔrɔ n'i ye muso minɛ n'i ye muso furu n'i ye muso dɔgɔya k'a kɛ komi hɔrɔnmuso don i ka jɔn tɛ hɔrɔnmuso de y'a furu ka tila ka na ye komi jɔn ka na kɛ hali bɔlɔnkɔnɔmɔgɔ ka fisa n'a ye jɔn ka fisa n'a ye bolo n'i y'o kɛ komi e de bɛ se muso la bi o se min b'i bolo wagati nako don dɔɔrɔnin don i bɛ pilasi dɔ de la i b'o da i b'o se yira la walima wari de b'i bolo o de b'a to i b'o se yira la walima dawula de b'i la o de b'a to i b'o se yira la n'i y'o se yira ala bɛ kɔlɔn min da i kan o la sariyaw ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ ala bɛ kɔlɔn min da i kan furuɲɔgɔnya hakɛ de ka gɛlɛn ni muso y'a cɛ tɔɔrɔ ni muso y'a cɛ fɛnɛ tɔɔrɔ farikolo ni b'i la mɔgɔw ɲɛbɔlen min fɛ i y'i tɔgɔ misi botomano da kuma kɔnɔ o ye i yaada sa i b'o min kɛ i bɛ yaada min kɛ cɛ kunna i bɛ fode tɛsi min k'a la i bɛ dusukasi min don a kan ala bɛna ko da i kan ala de b'a mɔgɔ tɛ dɛ ala de bɛna da i kan a bɛna dusukasiw si ma ka ko da i kan maa si tɛ min dɔn ni ala yɛrɛ cɛ Allahu akbar o tuma a ka kan nin babu an ka walawala kosɛbɛ ka kuma kan kosɛbɛ ka kelen kelen bɛɛ dɔyɔrɔ fɔ parce que sura dɔ bɛ musow ka suratu nisa'i ni suratul baqara tɛ ale ka ja a bɛɛ ye a y'a ka ca kuranɛ a y'a bɛɛ ye i y'a faamuya a b'o sura kɔnɔ a ko ya ayyuhal ladhina amanu لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعد ما آتيتموهن إلا أن ياتين بفاحشة مبينة أكو عاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن عسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إيديهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا صدق الله العظيم يا آدم نيسا an ka faranfasiya kɛra don an ka babu kɔnɔ ko aw muminu a tɛ daga aw ye a ka muso tiɲɛ ta karabali la kuma dɔ bɛ bɔ ni kuma dɔ ye kuranɛ y'o de ye n'i ye
ale kɔni tokunan dayɛlɛ todenw dadalen bɛ ɲɔgɔn kan n'i ye dɔ ta dɔrɔn dɔwɛrɛ bɔ a kɔfɛ o ye tiɲɛ ni a ko a tɛ bɛn aw muminunw ka musow tiɲɛ ta garabali la muso bɛ tiɲɛ ta anw fɛ yan ni cogo jumɛnw ye muso bɛ tiɲɛ ta anw fɛ yan kɔrɔkɛ muso kɔrɔkɛ fatura i bɛna tiɲɛ ta muso bɛ tiɲɛ ta anw fɛ yan dɔgɔkɛ muso dɔgɔkɛ fatura kɔrɔkɛ bɛna tiɲɛ ta o ye tiɲɛ taw ye bon o tiɲɛ ta minnu filɛ ye ala ko n'a bɛ kɛ a tɛ kɛ karabali la e kɔrɔkɛ a ye muso furu furu sirila furu bɛ siri don min fa de ko k'a jɛnna ko k'a denmuso de ye ma denmuso ko k'a sɔnna a b'e fɛ o fɔra balimaw ye a diyara bɛɛ ye i ye muso in furu i nana n'a ye ka so adamaden n'i bɛ tɛmɛ dugukolo kan layidu t'i ni ala cɛ i t'a dɔn i t'o dɔn ni maa kun b'o dɔn i bɛ ko kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn o don ma nasa o don ladɔnniya tɛ maa si bolo i bɛ den dɔ ye sa bananen bɛ i bɛ bɔ k'a bananen to i b'a fɔ karisa den in kɔni i b'a sɔrɔ a sara o bɛna sigi e su ko kunna parce que dɔnniya tɛ maa si bolo o bɛ ala dɔrɔn n'i ye muso furu ka na muso dir'i ma i y'a furufɛnw bɔ furufɛn muso ka hakɛ de don a bɛ di muso de ma furufɛn a dɔgɔmanin ye sanu rubu dinari rubu dinari o bɛ garamu kelen sɔngɔ o ye furufɛn dɔgɔmanin ye parce que n'i y'o bɔ muso o muso la a kɛra i ta ye fo ka taa se alikiyama don ma foyi kungo si t'i nɔfɛ o muso kafoli la sariya jɛnna n'a ye ayiwa o y'a k'a dɔgɔmanin ye caman ala yɛrɛ ma kuma o kan fɔ yɔrɔ dɔ la an filɛ ka aya min o de nana dɔ fɔ o fɔlen sa maaw y'a dɔn ja ko dan tɛ furufɛn na a ko n'a b'a fɛ ka muso dɔ bila ka dɔ bila o nɔrɔ a dun y'a sɔrɔ i ye dɔ sɔn ka ban pintaro ye jumɛn ye kamalenkɔrɔ doni sanu kamalenkɔrɔ doni sanu ala de ko ten a y'a sɔrɔ i y'o di muso ma e y'a furu a b'e fɛ yen e b'a fɛ ka a negebɔr'i la i ye maa ye min tɛ se muso fila kɔrɔ kelen min b'i kun i b'a fɛ k'a bila n'i b'a fɛ k'a bila ale ala ko k'ale t'i balo o la o bɛ daga kɛ fo ka ɲa o tuma n'i b'a bila sa i ye wari min bɔ k'a di muso in ma a tɛ bɛn i ka dɔrɔmɛ kelen minɛ a la min ɲininen b'i fɛ n'i b'a fɛ k'a bila i bɛ dususumanfɛn bɔ ka d'a ma dususumanfɛn i b'o bɔ ka d'a ma parce que furu n'a diyara cɛ ni muso cɛ sɛtanɛ ka siraw bɛ na masa n'i b'a fɛ ka n'o bila bon fɛn dɔ bɛ yen min bɛ se k'a to a tigi la man'i sigi n'a dimina cogo o cogo n'a ye miiri ne de tun bɛ karisa ne de bɔra yen karisa bila n nɔrɔ n'a ko k'o bɛ a bɛ o dimi ta ka fɛn dɔ di min b'a hakili lasigi o de ye dususumanfɛn ye dusumanfɛn bɔlen bɛ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ caman na ala ko kuranɛ kɔnɔ suratul ahzab kɔnɔ ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamilan afolen biya aywa ya fahamiya أفضل من سورة البقرة كنا كل جناح عليكم إن طلقتم النساء فلم تمسوهن أو تفردوا لهن فريدة متعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره ودي سما فين يستقول المجرى يا فهم نبنا يمسفروا مسبيكم أنا نكسو muso nana fatu cɛ nana fatu ka muso to cɛ fatura ka muso to n'a fatura sariya b'a wajibiya muso ka lida sigi o lida o de ma ko idatul wafati idatul talaqi bɛ yen n'i ye muso bila ko lida b'a d'a ma idatul wafati bɛ yen ni cɛ sara ka muso to
a bɛ lida sigi bɔn sisan i ye muso ɲin'a somɔgɔw fɛ a dir'i ma i ma don n'a ye fɔlɔ i nan'a bila fama lakum alayhinna min iddatin lida t'o kan i y'a bila ka sɔrɔ i ma don n'a ye dilan ma tɛmɛ i n'a cɛ lida t'o kan nka sa anw bɛ Bamakɔ wagati min na bi ni min ko k'a y'a muso bila a ko foyi ma tɛmɛ an cɛ kana da la dɛ to bɛ bɔ ɲɔgɔn ye i y'a faamu o bɛ bɔ ɲɔgɔn ye min kɛ ka bɛ kalo 3 sigi k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ fɛn min tɛmɛn'u cɛ walima fɛn ma tɛmɛ u cɛ ni kalo 3 tɛmɛna ni kɔnɔ t'a la o tuma tiɲɛ don fɛn ma tɛmɛ u cɛ o tuma cɛ wɛrɛ bɛ se k'a furu o kɔfɛ o ye idatu talaqi ye i y'a faamu i y'a faamu anw fɛ yan anw fɛ yan n'i ye muso bila i ye ɲin'a somɔgɔw fɛ sani e k'a ɲini an bɛ don min na bi sani i k'a ɲini a b'a sɔrɔ e ni muso ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ e b'a fɔ muso ye bɛn fɛ wa parce que an donna période dɔ de kɔnɔ min nana min nin sira ye a bɛ wajibiya moriw fɛnɛ kan u ka méthode changer munna fɔlɔ i fa tun bɛ taa muso ɲini a terikɛ lemana denmuso ɲini ye wala u bɛ bɛnkɛ den ɲini ye i t'a kalama i t'a dɔn i b'a dɔn don min fo ni furu kɛra sufɛ u bɛ na n'a ye ka n'a d'i ma i ni muso ɲɔgɔn ye o dɔn o kun y'o ye sisan an donna wagati dɔ la ko furu tɛ siri mɛri la fo muso k'a fɔ k'a bɛ cɛ fɛ kabini o kɛra sira ye ka jɛnɛya dayɛlɛ jɛnɛya dayɛlɛ la n'i bɛ muso ɲini fɔlɔ i ni muso de bɛ taa somɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko a ko sisan denmisɛnw don a ye taa bɛn a ye taa bɛn olu yɛrɛ ye jɛnɛya dayɛlɛ m'a da kuma k'u ka bɛn a la de u bɛ bɛn a la cogo di cɛ bɛ n'i ye denmuso nɔfɛ i b'a bila n'i denmuso bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa n'i denmuso ye a bɛ taa yaala n'a ye a tɛ dan hali a bɛ quartier min na a tɛ dan yen parce que u bɛ bolifɛn bɛ yen fɔlɔ o bolifɛn tɛ yen yɔrɔ dɔɔnin don so filɛ muso dɔgɔninw bɛ taa nɔfɛ u bɛ cogo dɔn a la ani u tun tɛ tunu ɲɔgɔn na bi o t'a la i ba yɛrɛ jɔlen ɲɛna fa jɔlen ɲɛna a bɛna ta moto la walima mobili la ka bɔ n'a ye i y'a faamu ni o furu n'o cɛ ye muso ɲini n'aw ye muso di cɛ ma n'o furu na dabila a tɛ dabila k'a fɔ fɛn ma tɛmɛ o cɛ dɛ fɛn kan ka tɛmɛ a cɛ cogo min aw yɛrɛ jɛnɛw ma ala kɛra ko cɛ ni muso kana ɲɔgɔn ye aw fila dɔrɔn kana ɲɔgɔn ye so kɔnɔ ni muso min t'i jumu harama f'a k'a sɔrɔ maa bɛ yen maa min bɛ kɛ seere ye n'o tɛ yen sɛtanɛ bɛ k'a sabanan ye ni sɛtanɛ kɛra sabanan ye sɛtanɛ bɛ kɛnɛ o kɛnɛ ka foyi tɛ kɛ yen ni ala kuta tɛ i y'a faamuya o tuma n'o muso sira bilara k'a fɔ k'ayiwa ko min tun b'a la o kɔni ko k'a y'a bila o tuma aw bɛ se ka n'a ka woro bɔ a t'a ka woro bɔ ten dɛ minnu bɛna ɲini kura a tɛ woro bɔ dɛ a bɛ bila fɔlɔ muso in ka sigi lida de sigi ba ka so kɔnɔ k'a lajɛ ka kalo 3 sigi yala kɔnɔ b'a la kɔnɔ t'a la sariyatigiw ma lida ko in gɛlɛya dɔ wɛrɛ kosɔn ko ye adamaden den ye fɛnba de ye adamaden danbe de don n'aw bɛ ye fɛnba de ye ala bɛ fɛn sanuma de fɛ fɛn sanuma o ye furu ye ni furu min kɛra o de kosɔn an n'anw taara bamananw fɛ yen ka taa sɔrɔ bamanankɛ ye bamananmuso ɲini a somɔgɔw fɛ u ka laadaw kan u y'u ka laadaw fɔ a ye furufɛn bɔ k'a di o laada kan n'u nana n'u tubira anw tɛ furu wɛrɛ siri u ni ɲɔgɔn cɛ ayi anw tɛ furu wɛrɛ siri u ni ɲɔgɔn cɛ u ye min kɛ o bɛnna o y'u ka sira ye parce que a ɲinina bamanan de tun ka gɛlɛn adamaden ka danbe ko la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que hali ni muso natɔ kun na cɛso la ni den ye den b'a kɔrɔ u b'a fɔ ko nankɔrɔden u b'a fɔ dɔw ma nankɔrɔ ɲɛmɔgɔden tɛ dɛ a ye dɔn sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ye o y'a bila e y'a furu kana den min b'a kɔrɔ u b'a fɔ ko nankɔrɔden o ni ɲɛmɔgɔden tɛ kelen i y'a faamuya bɔn diɲɛ ko o ko sariyatigiw ye furuko gɛlɛya furusiriko gɛlɛya mun kosɔn adamaden danbe dɔnni fɛn sanuma a y'o de fɔ
الطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أكو الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات. أيوة هذا ما الدين بقى كان بقى سنو نسيبنا يفرقوا الدم الطيب كفوا الدم كو خبيث سبودو مفروس الله مين سما وجهنا ويطيب وي مفروس مين كنا سما وتمين كلام هو سرو ويخبيث ولا ni muso furusa ka sɔrɔ y'a ɲini somɔgɔw fɛ den tɛ bɔ ani cɛ tɛ ɲɔgɔn kalama ne y'a bila y'a ɲini somɔgɔw fɛ y'a bila ka sɔrɔ i ma don n'a ye lida t'o kan masa n'i bɛ bɔ n'a ye a bɛ lida sigi a ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ somɔgɔw ka hakili to nin yɔrɔ la n'u ye silamɛw de ye u k'u hakili to nin yɔrɔ in na parce que muso dɔw de bɛ so kɔnɔ n'olu ye cɛ dominer cɛ caman bɛ yen silamɛya ka d'u ye u b'a mɛn u b'a fɔ k'u b'a baara kɛ u tɛ se k'a baara kɛ muso fɛ ni muso y'u dominer ala ka hakɛ maa b'o jɔ n'i ye ala ka hakɛ jɔ o de da ka di i la an b'a ɲini musow fɛ u k'u cɛw dɛmɛ nin n'a hakɛ ɲɔgɔn n'o ka kɛ ni mɔgɔya aw denmuso ɲini a tigi aw yɛrɛ jɛnna n'a ye o ka bɔ n'o tigi nana mɔgɔ de n'a bila ka sɔrɔ kɔɲɔ ma kɛ fɔlɔ kana fɔ k'a ma don n'a ye dɛ parce que a bɛ taa sariya donna n'a ye i y'a faamuya a bɔ ni nin y'a bila a bɛ muso bila fɔlɔ a bɛ l'i da sigi k'a lajɛ kalo 3 lajɛ n'o kɛra n'a y'a sɔrɔ a ka sanu ni kɔnɔ t'a la a tɛ filanan min b'a jira a b'a fɔ n'u ka woro ye i y'a faamuya nasa mɔgɔ y'i denmuso ɲini npogotigi don a tigilama y'a ɲini a ma don n'a ye fɔlɔ a tigilama nana sa a sara ka sɔrɔ a ma don ni denmuso ka sa aw kɔni y'a d'a ma muso bɛ a bɛ leda sigi a bɛ furujɛ sigi kosɛbɛ a ma don n'a ye a ma don n'a ye a bɛ furujɛ sigi nin ye sariya yɔrɔ gɛlɛnba dɔ de ye a bɛ furujɛ sigi kuma komi an bɛ furu baabu kan sisan i ye muso ɲini somɔgɔw y'a d'i ma a nan'i ka so aw bɛ yen san 1 san 2 san 3 san 4 san 5 cɛ fatura ni cɛ fatura muso bɛ lida sigi o lida kɔnɔ a tɛ bɛ furu ko maka si ka fɔ a ye kalo 4 ni su 10 ni hɔrɔn don ni jɔn don kalo 2 ani su 5 ni hɔrɔn don kalo 4 ni su 10 a tɛ bɛ furu ko kuma si ka fɔ n b'i fɛ o t'a la tɛgɛrimani ko i bɛ se k'o kɔni kɛ ka fɛn kɛ k'a jira muso la k'a dɔn ko i b'a fɛ komi i kɔrɔkɛ muso don walima i dɔgɔkɛ muso don a bɛ so kɔnɔ lidasigi la yala a man ka bɔ fo ka taa lida ban a b'o lidasigi min na i bɛ se ka zesi dɔw kɛ a k'a dɔn k'a fɔ ne cɛ dɔgɔkɛ in karisa a hakili bɛ n kan sariya jɛra n'o ye o ye taari do ye a bɛ kɔrɔfɔ la a bɛ baara la o geste minnu bɛ kɛ komi cɛ fatura i kɔrɔkɛ fatura a muso bɛ yen u bɛ so kɔnɔ ka to ka sogo san ka d'a ma walima ka nɔnɔ san ka di denmisɛnw ma a ye taa nin di karisa ma walima ka to ka sukaro bila ka di ko a ye taa nin di karisa ma yiridenw san k'o di taa nin di karisa ma a b'a dɔn k'a fɔ ko karisa miiri bɛ n kɔ o bɛ bɛn cɛ terikɛ yɛrɛ bɛ se k'o kɛ wa n'a sɔrɔ cɛ terikɛ yɛrɛ miiri b'a la o fana bɛ se k'o kɛ i y'a faamu a bɛ lida de kɔnɔ so bɔn ni kɔrɔkɛ ka lida nana dafa muso mana bɔ muso bɛ lida la a bɛ ɲininka de ayiwa sisan e cɛ fatura juru min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a banna a furula min kama a banna a ka dɔrɔmɛ t'i fɛn tu fiyewu wari bɔra kun min kama o dir'i ma cɛ seere ma ka ban cɛ ntanyana maa si ka juru t'i la ayiwa dɔgɔw bi yan karisa ko k'a b'i fɛ i b'a fɛ wa n'a ko ko ɔhɔ n b'a fɛ a bɛ fɔ o dɔgɔ sinɛ ye k'a ka woro bɔ ka taa n'a ye ka taa di muso somɔgɔw ma k'a fɔ k'a b'a fɛ dɔrɔn ka furu siri ka yɛlɛma muso ka so tɛ wari de bɛ bɔ ka taa woro de bɛ taa di somɔgɔw ma mo karisa ntanyana a dɔgɔkɛ mama sinɛ bɛ a ko k'a b'a denmuso fɛ ayiwa denmuso dun ko k'a b'a fɛ komi muso kɛra a kɛra majeur ye ni furula ka ban fa se k'i don furula bilen f'a ka diya i ye o fana ye sariya ye a ye sariya ye e furula k'i furu sara fa se k'i don furula bilen f'a ka diya i ye
o ni min ka kan ni yatime ni maa min fa sara an cinnin to a bɛ wali in bolo walima waso in bolo o tɛ se k'a don furu la f'a ka jɛ bon i denmuso n'a a cɛ sara ka ban o tuma a b'a sago la a bɛ fɔ a ye de k'a sago k'a b'i fɛ i b'a fɛ wa n'a yɛrɛ ko ɔhɔ k'a b'a fɛ a banna jɛ bɛ kɛ n'o ye n'o ye ɲɔgɔn sɔsɔ fa ko nin tɛ n furu ɲɔgɔn ye ko de dun b'a fɛ sariyatigiw fɛ yen kufu ha ayiwa muso mana fɔ ko min y'ale furu ɲɔgɔn ye dɛ a bɛ d'o de ma nin yɔrɔ in kuma bɛ yan dɛ kuma bɛ yan dɛ ni muso ko ne bɛ furu karisa de ma e furu ɲɔgɔn tɛ a ko ne furu ɲɔgɔn don n bɛ furu a ma a ye ɲɔgɔn cɛ ka sariya la sariyatigiw b'a fɔ baasi tɛ silamɛ tɛ wa ko silamɛ don o bɛ seli ko a ka silamɛya dafalen bɛ yɔrɔ jɔn kɔni tɛ ko ayi ko jɔn tɛ n'o tɛ kababara kuma muso ye min fɔ ale de ta y'a a yɛrɛ de kɛ ko ye a ko k'a furu ɲɔgɔn don wa sariya jɛnna n'a ye furu bɛ sira a ma ayiwa nin fɔ lamɛn dɛ parce que bi walada wula in na walada c'est très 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 intéressant n'an m'a fɔ ala bɛ tigɛ an na parce que n'an ma sɔn k'a fɔ an bɛ fɛn min dɔn n'an ko ala ko inna alladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun maa minnu ala ye fɛn min jigi anw masa ye fɛn min jigi maa minnu bɛ yen n'olu b'o dogo an kɛlen k'a walawala k'a faranfasiya kabini walawalani ɲɛdaw la ani kanansira siraw la maa minnu y'u dogo n'u ma sɔn k'a fɔ a ko ala b'u danga danganibaga bɛɛ b'u tigilama dɔn ala man kisi ka bɔ ala ka taa i y'a mɛn o tuma kɔrɔkɛ muso tɛ tiɲɛ ta karabali la dɔgɔkɛ muso tɛ tiɲɛ ta kɔrɔkɛ fɛ karabali la fo n'a jara muso ye n'a jara muso ye to a bɛ woro bɔ ka na n'a ye u bɛ mɔgɔw wele ka sigi ka furu kura sigi n'a ye ja a ye dunun fɔ a la parce que furu kura don n'a y'a ja a ye dan musilamɛw wele la dɔrɔn u ka furu sigi n'o kɛra ni furu sirila a kɛr'i ta ye a tɛ bɛn de sa ka kɔrɔkɛ muso tiɲɛ ta karabali la a tɛ bɛn ka dɔgɔkɛ muso tiɲɛ ta karabali la nin yɔrɔ in yɔrɔ dɔ bɛ yen i fa a ye muso dɔ furu fa a ye denw sɔrɔ fa ntanya na ba a muso ma tɛmɛ furu ye den dɔw bɛ so dɔw kɔnɔ u b'a fɔ ko maa tɛ don anw fa ka so kɔnɔ شو اسمه الحقيقة يعني والله يرون دبي شريعته في كو مما ني فاتورا كي باتو دم سيالا الدين كا تشيني إباي دين كا تشيني أباي نوم سوسي لا بفرو أتفرو نفاق جيبلي لا بفرو نا دين كا تشيني أي شريعة otuma a ɲinini don denw fɛ u ka cɛ ɲini o baw ye ka n'u baw tɔɲɔ anw fa fatura maa tɛ don an ka sɔn i y'a faamu ne ba ne b'a fɔ a bɛ bɔ de ka n'o kɛ otuma a ɲinini don i fɛ k'i ba nisɔndiya i k'a dugawu ɲini o dugawu bɛ ɲini cogo jumɛn na ayiwa o dugawu bɛ ɲini fɛn min ka d'a ni i b'o k'a ye dunan d'a ma n'i y'a dɔn a ma tɛmɛ furu ye cɛ ɲini i k'a furu siri a ma cɛ i ma i ka jɔ ni cɛ musaka bɛɛ ye i k'a fɔ i fa kura ye ne ye n ba furu siri ma fo an tɛ foyi ɲini i fɛ ɛlɛ nin dɔrɔn an ba bɛ se ka a ka diinɛ baara cogo min i tɔgɔ ye i k'i jɔ n'a ye o fa fɛnɛ a k'o laja n'o kɛra a bɛ kɛ dugawu den ka dugawu den ye duwawu den ka duwawu den fɛn min n'i ka kan k'o duwawu ɲini n'o ntanyana min ka d'a ye k'o fɛnɛ kɛ a ye o ye duwawu den ka duwawu denya ye i y'a faamu ni an tun b'a fɛ ka nin yɔrɔ in fara a kan ala y'o de fɔ
ate bawo ya ka muso tiɲɛ ta muminu kuma fɔ muminu de dɛ o don n'a fɔra ka muso tiɲɛ ta karabali la le jahiliya wagati ni fa kun sara denkɛkɔrɔba kun bɛ a musoninncinin furu o ye jahiliya wagati ye kurani nana k'o bali ala ko wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa'i an bɛ aya min kan o de bɛ taa gun nin kan o tuma an mana b'o la sa a ko wala ta'duluhunna o ye point intéressant ye ayiwa a kana a kɔrɔkɛ musow walima a banicini a kan'u gala a fɔ ko cɛ wɛrɛ a tɛ furu cɛ si ma litadhabu bi ba'di ma ataytumuna bari i kɔrɔkɛ ye wari min bɔ k'o don a la o wari cayara i ɲɛna n'a nafolo sisan o wari kɛra pɛridi ye fo dɔ ni maa min ko k'i tɛ furuli kɔ f'i ka wari wɛrɛ di aw ma aw kɔrɔkɛ ka wari min bɔra o kosɔn ala ko k'a kan'o kɛ dɛ parce que ala bɛ adamaden dɔ kojugu ala bɛ adamaden dɔ kojugu tuma ni fa de fatura i fa musonicinin minnu bɛ yen jɛ cɛ wɛrɛ k'u furu ni kɔrɔkɛ de fatura ni kɔrɔkɛ muso ko k'a t'i fɛ n'a dun ye denw sɔrɔ so kɔnɔ jɛ cɛ wɛrɛ k'u furu i y'a faamuya sariya ko b'a gɛlɛn kosɛbɛ nin ye dɔ ye o la ani na mun fɔ sa muso n'a y'a furu a ko wa ashiruhunna bil ma'ruf o ma'rufu bɛɛ e bolo ye sa a ko a ye musow n'a y'u furu a ye musow jɛɲɔgɔnya bil ma'ruf ma'ruf ye jumɛn ye معروف ولما على بالقرآن كنا يرجع أكو يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا ياتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف ايوه معروفنا ما ايوه الاسلام يا كنو muso ni kɛra silamɛ ye fɛn bɛ ɲini fɛ n'i ko kɛ n'i ko k'i ye e de tuubira i y'a faamuya parce que silamɛya jɛlenya tɛ ɲini fɛ f'i si ka balikuya n'i balikuyara don a bɛ ɲini fɛ se ka silamɛya jɛya kɛ baara kɛ o i fa ye silamɛ i ba ye silamɛ n'i ye silamɛya daminɛ o la ala yɛrɛ bɛ waso n'i ye i fa ye silamɛ ye i ba ye silamɛ ye i bɛ denmisɛnya la i ye silamɛya ta u nɔfɛ ka silamɛya jɛya ala bɛ waso n'i ye parce que a ma wajibi ka fɔlɔ n'i balikuyara don min silamɛya wajibiri kan o tuma n'i balikuyara sa o de kosɔn y'a ye o nabiw nana e nabi ɲuman ni mɔminimusow nan'i ma k'u bɛna baaya k'i ma a f'u ye k'u kana foyi fara ala kan kelen a f'u ye k'u kana sonyani kɛ yɔrɔ don kana sonyani kɛ o caman bɛ cɛ de kun kan i bɛ cɛ de ka so fɔlɔ mɔgɔw kun tɛ maa ka so ka caya muso kun tɛ wali du kɔnɔ ka caya n'i y'a ta a bɛ taa terimuso dɔ nɔfɛ walima a bɛ taa ba dɔ nɔfɛ o sonyani min filɛ o de y'a to hindu ko ala kira ma a ko ni maa i ma min fɔ i siriyɔrɔ la kan'a fɔ i fɔ nin duma anw bɛna don silamɛya de la sisan bɛna baaya k'i ma sonyani ko bi n'i y'o fɔ ne cɛ ye bakili ye a bɛ wari min di a tɛ nasɔngɔ dafalen bɔ n'a bɔra a portemani bila portemani min a tɛ kɔfuru kɔnɔ dɛ a b'a bila kɛnɛ ma ne bɛ portemani dayɛlɛ min bɛ nasɔngɔ hakɛ bɔ ka o ta k'o di ka nasɔngɔ n'a san n'a ye o bɛ sonyani na wa ala kɛra o k'a ɲɛfɔ kosɛbɛ a y'a ɲɛfɔ tuma min ko ni nasɔngɔ dafa ye dɔrɔn don o tɛ sonyani ma n'a ta kɛ ka pari sara n'i n'a cayara ka tɛmɛ nasɔngɔ kan o ye sonyani ye a ko ni o dun kɛra dun a ko ni muso y'a cɛ sunya nson bi segin ka jurumu de bɛ d'i ma nson bi segin o de bɛ di muso ma i y'a faamuya a fɔ ko kana jɛnɛya kɛ n'i tubira dɔrɔn kana jɛnɛya kɛ bilen jɛnɛya bɛ maa sɔrɔ latigɛ ta bɛ na u bɛ maa sɔrɔ
muso man ka yaala ni muso kelen yaala la shetane bɛ fara a kan ni shetane fara a bɛ jɛnɛya kɛ n'i ye jɛnɛya kɛ wala don